Senatolanta Bonagun kan dɔgɔkun laban in bɛna ɲaga kosɛbɛ kosɛbɛ. Bari Ligue africaine des clubs champions phase de groupe ani Coupe de la Confédération phase de groupe tile duurunan ɲɔgɔndanw de bɛna tan. O la club dɔw bɛna u ka quart de finale qualification ta. A fan fila bɛ fɛ i n'a fɔ Ligue la Soudan Al Hilal a ta cogoya min na tile naaninan ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ ani Coupe de la Confédération na Maroc Renaissance Sportive Berkane a ta cogoya min na tile naaninan ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ fana. Bi jumadonya in na janvier kalo tile 10 san 2025 in na Ligue phase de groupe la groupe A de b'a daminɛ. Ni nɛgɛ 19 dana gosira MC Alger ale ni RD Congo tout puissant Mazembe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O kulu kɔnɔ Soudan Al Hilal ale de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la ni kuru 10 ye n y'a fɔ cogoya min na ale kɔni qualifiera quart de finale la ka ban. Jɔyɔrɔ filanan bɛ MC Alger bolo ni kuru 5 ye. Jɔyɔrɔ sabanan bɛ Mali forobatɔn jɔkɔlɔsiba Jigi Jaraka tɔn Tanzanie Young Africans bolo ni kuru 4 ye. RD Congo tout puissant Mazembe ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan ana laban na ni kuru 2 ye. O kɔrɔ b'a yira ko tile duurunan ɲɔgɔndanw ma kɔnɔnen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Sini sibiri ani sinikɛnɛ kari Ligue phase de groupe tile duurunan ɲɔgɔndanw tɔ bɛ tan. Mali cɛbɔ o kɛnɛ kan Joliba Athletic Club don. Ale bɛ don tulon na sinikɛnɛ kari a bɛ Tunisie Espérance Sportive Tunisie bisimila Bamako yan stade du 26 mars la. Ni nɛgɛ 16 dana gosira o ɲɔgɔndan bɛ daminɛ. Joliba ka kulu kɔnɔnɔ ye groupe D ye a bɛ jɔyɔrɔ 4nan ana laban na ni kuru 2 ye. Min ye Coupe de la Confédération phase de groupe ɲɔgɔndan 8 ye. Olu bɛɛ bolodalen don ka bila sinikɛnɛ kari la janvier kalo tile 12 stade malien de Bamako Mali cɛbɔ o kɛnɛ kan ale bɛna taa Afrique du Sud Stellenbosch ka wele jaabi. O ɲɔgɔndan bɛ daminɛ ni nɛgɛ 13 dana gosira. A ɲɔgɔndan ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ bari a nafan ka bon. Ni stade malien de Bamako b'a fɛ ka to tulon tɔ la a kana sɔn ka bin Stellenbosch ɲɛkɔrɔ. N'i b'a dɔn ko jɔyɔrɔ filanan bɛ Stellenbosch bolo ni kuru 6 ye tile 4 ɲɔgɔndanw tɛmɛnen kɔ. Stade malien de Bamako ale bɛ jɔyɔrɔ 3nan na ni kuru 4 ye. CD Luanda ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan ana laban na ni kuru 1 ye. O kulu kɔnɔnɔ ye groupe B ye Maroc Renaissance Sportive Berkane ale kɔni qualifiera ka ban. O kulu jɔyɔrɔ fɔlɔtigi don ni kuru 12 ye. Hakilina jiginna phase de groupe nu tile fɔlɔ kɛnɛ kan Bamako yan stade malien de Bamako ye se sɔrɔ cilu 2 Stellenbosch ɲɛkɔrɔ kanankolo. An ka tile duurunan ɲɔgɔndanw jaabiw ma kɔnɔ Ligue la ani Coupe de la Confédération na VOA Bamara tɔgɔ la Bamako. Siaka Traoré kala seli don.